décembre kalo tile 30 ye san 2021. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min n'aw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni point net ale jabaranin kan, n'o y'o waatiw seli, a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi sigikafɔ min ni ale bolodalen don an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ, n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale la. Assise nationale min yɛrɛ ni u ye tile 4 kɛ a sigikafɔ o la, kun bɛ cɛ bi alamisa décembre kalo tile 30 san 2021 CICB o kɔnɔna la. Sigikafɔ in yɛrɛ la sa, da tura fɛn caman na, i n'a fɔ kɛnɛyako ka taa se lakanako ma, kalanko o ni a ɲɔgɔnna caman. Maaw kɔni y'u ka dusumakasa ni ka o yira ka to o fanfɛla la. An ka finitigilaka minnu n'olu bɛ Nara o mara la sa, a yirala k'a fɔ ko binkanni wale kɔni taara ka olu sɛgɛrɛ maa manafɛntigiw olu fɛ. A kɛra kunu décembre kalo tile 29 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 30 o wagati. A kɛra sababu ye ni ka maa 4 ka olu bɔnɛ u ni na, maa 10 bɔɲɔgɔnko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna. An bɛ to binkanni wale ale kɔnɔna la hali sisan nɔ, an ka finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ Ɲɛnakaw olu ka yɔrɔ la, binkanni wale taara ka olu fana sɛgɛrɛ kunu sufɛla o la. Nka a yirala k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na finitigilakaw ta fan fɛ fo ka taa se maa gansan olu ka fanfɛla la. An ka finitigilakaw ka kiiribo min ni ale bɛ yen nɔ, kiiriw kɔni daminɛna kunu décembre kalo tile 29 san 2021. U ka kiiriso in yɛrɛ ale dagayɔrɔ filɛ nin ye Dar-Salam-kaw olu fɛ yen nɔ. Dar-Salam ale bɛ an ka sigida o sabanan na. A yirala k'a fɔ ko nin finitigilakaw fo ka taa se maa gansanw ma, u kɔni bɛna taa ka taa kiiri tigilamaw ni ka olu ka ɲininkaliw ka olu jaabi. I n'a fɔ ɲininkali dɔ y'a yirala k'a fɔ ko dɔw kɔni k'olu ye maramafɛnw ni ka olu suɲɛ, dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ko olu kɔni minɛna dajuguya ni o la. An bɛ taa Banaba. Banaba ale bɛ Kulukoro o mara la. Kalogɛlɛn diinɛ tigilama olu kɔni kɛlen don ka nin dugulama ninnu ni ka u ni siri k'a da u kun. U y'a daminɛ fɔlɔ ni ka u ka kalansow ka olu datugu walasa denmisɛnw olu kana se ka nansarakan ni ka o kalan cogo min na, ka tila ka musow ka wajibiya olu ka u fan bɛɛ ni ka o datugu. Cɛlakaw yɛrɛ kɔni u y'olu bila u ka u bɔnmɔsiw ni ka olu labila, ani ka tila ka fini don, fini min ni ale bɛ tigɛ u kunberekun o la. An ka finitigilakaw ka yala yala o kɔnɔna la nin dugu ninnu na sa, o dugu bɛ tali kɛ Sebete ale ni Tubakoro kan sa. Tubakoro ni Sebete ni Banaba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 70 o bɔɲɔgɔnko de don. U ka yala yala in kɔnɔna la, a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 17, a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 14 o wagati, a kɛra kunu yɛrɛ, kɛra sababu ye sa ni ka tɛgɛ da karɔgɛlɛn diinɛ tigilama maa 4 olu kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ. Coronavirus kɔni bɛ ka dankari olu la kosɛbɛ. Nin kuma in tiɲɛtigiyara u ka kɛnɛya minisiriso o fɛ. A yirala k'a fɔ kunu décembre kalo tile 29 ko coronavirus yera maa 156 de la. A maa 156 la sa, maa 2 bɛ u la min ni coronavirus in nako kura ye, n'o ye Omicron ye, o yera olu la. Dakar kɔni ale ye dugu ye min ni coronavirus bɛ ka carin kosɛbɛ u fɛ yen nɔ. U ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bana ɲinini olu ma, olu y'a yira k'a fɔ u bɛ lakɔlɔsiliw la walasa ka se ka dankari bana in ale la cogoya min na. Senegal bɛ ka i labɛn ni ka coronavirus boloci baaraw tako sabanan ka o kɛ, ani ka tila tuguni k'u hakili jagabɔ denmisɛnw olu bɛ se ka boloci cogoya min na. Kunnafoni datugura, an bɛ taga Madagascar. Malgasikaw fɛ yen nɔ, cɛ 3, a cɛ 3 la sa, cɛ 2 bɛ u la minnu n'u olu ye Malgasiya maaw olu ye sa, u kɔni minɛna u ka douane maaw olu fɛ u ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba o la, n'o ye Maroni ye Kɔmɔrikaw fɛ yen nɔ décembre kalo tile 28. A yirala k'a fɔ nin cɛ ninnu minɛnen sa, sanulɛngo kilo 49 o de minɛna u la. Ɲininkaliw la sa, a yirala k'a fɔ ko nin kɔni bɛ kɛ sababu ye k'a yira k'a fɔ ko Malgasikaw fɛ yen nɔ sa, k'u ka sanu kɔni de bɛ ka labɔ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi alamisadonya in na, ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. O de tun ye ni hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni na. N'Ala m'an ka jɔnya joona, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Aw y'aw hakili to aw yɛrɛ la, aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la. Sigikafɔ min ni a dabɔra an ka jamana o kɔnɔna na, n'ale yɛrɛ bɛ kuncɛ bi, an y'a ɲini masa Ramani fɛ, Ala ka sigikafɔ in, Ala ka a kow ni ka olu waleya, Ala ka bɛn ni kelenya k'o lasabati an ka jamana kɔnɔ. Halisa aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.